fatɔkɛ ye dugu saba boli den kun ka d'a ye. Fatɔkɛ a taara fo dugu sabanan na u b'a fɔ o dugu nin ma ko Juba. A taara muso dɔ sɔrɔ, muso nin sigilen b'a ka tigaforo la, a nana den d'a ma. Muso in tɔgɔ ye ko Banana. Fatɔ ye den d'a ma, ko nana den di ma, a bolila ka taa. Fatɔ don a tɛ foyi kalama. Fasago ni jango ye den nin ɲini, fa kɛra komi a ka du la, bɛɛ b'u ka juguya dɔn. U ye fan bɛɛ don ɲɔgɔn na ka jamana fa bɛɛ ɲini den nin ma ye. Nin Fasago ni yana a ka limaniya, a ko ale yɛrɛ tɛ waliden fɛ tugun. Ni balima min y'i den d'a ma, i ka fantandenya a b'o f'i ye. N'a ye baarakɛden ta baara la, ni kalo sara kuma sera a b'a f'i ye, e bɛ so min kɔnɔ o ɲɔgɔn t'i fa bara. I ye dumuni min kɛ, e bɛ se k'o k'i fa bara. N'i ma kunnadi a b'a fɔ ale ka juru b'i la, a tɛgɛ ka gɛlɛn. A muso ka jugu ka tɛmɛ o kan. O tun bɛ walidenw tulukalan bɔ maaw denw kan. A muso jangi, a balimamuso den tun b'a bolo, a ye barama n'a jikala bɔ tasuma kan k'a kɛ k'a bugɔ. O kun tɛ hinɛ fiyewu, denba jugu. Ninnu ka denba juguya, ɲɛ bɛɛ y'a dɔn. Maaw nana kangari d'aw ye k'u ka sabali. Ka d'a kan, ko n'i ye diɲɛ ko o ko kɛ a bɛ segin i ma. Nka nin denw ma da nin na, hakɛ dun ye berekɛnɛ de ye. Don dɔ a bɛ na. Hali si hakɛ ye kɔrɔ ye. E m'a ye ni kɔrɔ sera farikolo bɛ ɲugu wa? A bɛ bɔ a cogo la. O don tile ma, Banana ale fana ye fatɔ nana den min d'a ma, a bɛ dugu min na, a n'o kɛrɛfɛ dugu a y'a bɛɛ lajɛ, a ma den in ka mɔgɔ ye. Nka den in ni kɔnpilɛni dɔ de sera a ma, a ye kɔnpilɛni in mara ani kɔnɔni dɔ ani bolanɛgɛ, o bɛ den in tɛgɛ la. A ye den kɛ komi a den. A m'a suɲɛ dɛ, fatɔ de y'a d'a ma. Fasago don dɔ la a b'i sigi ka kasi. Ala nana denko gɛlɛya ma, a fɔra k'a ti den yɛrɛ sɔrɔ tugun, wa muso jangi fana ti wolo tugun. Balimaw y'u denw d'u ma ko ka denko ɲɛnafin b'u la. Muso ni Ala n'a ka jugu walidenw ma, n'a nana sɔrɔ i bɛ tobili la k'a fɔ i bɛ ka jɛgɛ de yira, n'a sisira i bolo a bɛ tulukalan